Conseil ministre mun ale baro timela arabado no bena février kile tan duru masamba fulani muga ani saba chapitre des mesures relatives réglementaires la kibe ka fo ministre des affaires étrangères la coopération internationale la ale ministre akakilon la conseil ministre yera do momu teleke wa an ga jamana ministre mi ngabara nyen chilime wa mali an jamana wara kunya nyana boluma ale ka rapport ko mo konna la ko conseil ministre akilna do tanu teleke projet de texte relatif wa ratification accord de financement kaseka wa barado ko ne teleke na fulula o kan so na kasabi o kan seka do barado dafe wa bulona blala ola bamako décembre kile tan ani fla samba fla ani muga ani fla ko mo konna la mali gouvernement ale ni association internationale de développement olu ni ɲɔgɔn cɛ kɛnɛ la a fɔ ma ko projet de résilience urbaine de Bamako ka se ka o baara o timɛ lakiba ye k'a fɔ nin bɛnkan sɛbɛn minnu filɛ ne bolona bilala la mun bɛ tali kɛ nin association in ale Mali gouvernement fana fɛ ko a kɛla nafolo kɔni bɛna kɛ wa juru ye ka don anw ka jamana la o la k'i bɛ k'a fɔ a bɛna di wadi yɔrɔ fila hukumu kɔnɔna la fɔlɔ n'a fɔ ma ko portion A o bɛna tali kɛ nafolo la mun bɛ taa jɔ wa mun bɛ taa jɔ miliyɔn 102 a n'a kunkanfɛn na euro wari la n'i y'a ta a bɛ taa jɔ miliyari 70 a bɛ taa jɔ miliyari 67 a n'a kunkanfɛn na franc CFA yɛrɛ la o kɔfɛ a fɔ ma ko portion B a tako filanan o bɛna tali kɛ nafolo la nafolo bɛ taa jɔ miliyɔn 150 ani saba euro wari la o bɛ taa jɔ miliyari 100 a n'a kunkanfɛn na franc CFA la bɛɛ ye k'a fɔ nafolo minnu filɛ ni a juru kɔnɔ bɛna don a bɛna kɛ sababu ye ka projet de résilience urbaine de Bamako o baaraw de kɔni timɛ ka a bɔ a sira fɛ ka se ka dɔ fara o sinsinni kow kan bɛɛ ye k'a fɔ a bɛ fɔ ma ko k'i b'a ye k'a fɔ a bɛ fɔ minnu ma ko service de traitement des déchets ɲama minnu b'an ka jamana kɔni kɔnɔna la Bamakɔ kɛnɛ la ka se ka olu ɲama ninnu labaara yaasa jɛya o bɛ se ka kɛ sabatifɛn ye an ka sigida kɔnɔ cogo min na ale ni jiko o bɛ se ka kɛ ji jɛlen ye fo ka taa se wa maaw o bɛ ka wulikajɔ min fana kɛ wa sigi kɔnɔna la o bɛ se ka adamadenya sigi kɛ nɔgɔya la jizo min bɛ don maaw kan n'o fɔ ma ko inondation ani a ɲɔgɔnna wɛrɛ o bɛ se ka kɔlɔ olu ma cogo min na Bamakɔ ani a commune bɛɛ lajɛlen fana la hakilila in talen bɛ k'a bila o de kɔnɔna la o la ko projet in k'i bɛ k'a fɔ a bɛna kɛ sababu ye ka se ka sankɔrɔta fana don madamadenya yɛrɛ ɲɛta ani dugubasigi yɛrɛ i b'a ye k'a fɔ kɔlɔlɔ minnu b'a la wa kasajugu ani wa sisijugu fɛ olu bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ɲama bolo ma a bɛ kɛ sababu fana mun bɛ tali kɛ sɔrɔ la ka se ka wa sɔrɔ la nati cogo min na nafa bɛ se ka sɔrɔ a la anw ka jamana ye Bamakɔ février kalo tile 15 san 2023 secrétaire général du gouvernement Mahamadou Daɲon officier de l'ordre national ale bolonɔ bɛ sɛbɛnw la